Jamana an bɛ y'aw fo k'o ɲɔgɔndaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'o kunnafoni an b'a fɔ k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabaw la an bɛna kuma kosɛbɛ lakanabaliya kan waati min na ni mɔgɔ faga binkanni dɔw taara ka ɲɛsin finitigiw dagayɔrɔ ma Sirakɔrɔla Kulukoro mara la. I b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya fana talen don ka ɲɛsin sigidala mɔgɔ caman ma jamana camancɛ dugu dɔw la an bɛna seereya dɔw sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ. Politiki ɲɛmɔgɔkɔrɔw fana kun ye sɛbɛn minnu ladon sariya ɲɛkɔrɔ k'a ɲini latigɛ min taara walasa k'u ka tɔnw ci k'o ka bɔ a ma. Kiiritigɛso 3 y'a jira k'a fɔ ko yamaruya tɛ olu bolo olu ka se ka u jalatigɛ laɲini kan. Laɲini wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o kɛ aw kuru garisigɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamanaw an ko aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ Sirakɔrɔ la jatewalikɛlaw nana bin u kan juma sɔgɔmada joona fɛ. I b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛw juguyara kosɛbɛ ka ɲɛsin nin daga kofɔlen ma. Kibaruw y'a jira k'a fɔ jatewalikɛla mun nana a ka ca mɔgɔ 300 bɔɲɔgɔnko ye. U nana moto mun na moto dɔgɔyalen ye moto 60 ye ani ka fara mobili dɔw kan. U nana firi an ka kɛlɛcɛw dagayɔrɔ in kan. Kɛlɛ kɔni juguyara u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ka se lɛri 1 ni kɔ ma. A siran bonyana kosɛbɛ Sirakɔrɔla ka kɛɲɛ n'an ka seereya sɔrɔlenw ye. Mɔgɔw siranna kosɛbɛ sabula ni ɲɔgɔnna kɛlɛ kun ma deli ka kɛ fɔlɔ kabi san 2021 wa kabi kan yɛrɛ fana sigira yen nɔ ni ɲɔgɔnna kɛlɛ kun ma ta ka ɲɛsin kan in ma fɔlɔ. I b'a ye mɔgɔ faga binkanni laban minnu kɛra Sirakɔrɔla o kɛra ka ɲɛsin gendarmew ka dagayɔrɔ dɔw ma san 2021 waati. Nka kibaru laban y'a jira k'a fɔ ko a basigi nana sabula kɛlɛcɛw dɛmɛbaga dɔw n'o y'a fɔr'u ye olu nana ni ka dɛmɛ don ka tila ka nɔbɔli baaraw yɛrɛ fana daminɛ i n'a fɔ finitigiw ka kibaruya Biripa y'a ɲɛfɔ cogo min na. Dankari kɛra jatewalikɛla caman na ko senfɛ ka kɛɲɛ n'o kibaruya dilenw ye. U ka bolimafɛn caman fana tiɲɛna. Nɔbɔli ninnu taara ɲɛfɔ ka ɲɛsin dugu misɛnnin wɛrɛw ma minnu ni Sirakɔrɔla cɛ man jan kosɛbɛ. O fana y'a jira k'a fɔ ko u taa ɲɛ cɛsiriw la walasa ka se ka to sigidala mɔgɔw ka se ka lakana cogo min na. An bɛ taa Mopti mara la ka jira k'a fɔ ko dugu min bɛ wele ko Nubonzo i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ jatewalikɛlaw ka mɔgɔ faga binkanniw ye. Dugu in ma sɔn de ka bɛnkan ta ni jatewalikɛlaw ye. O de kɛlen bɛ dugu in ka gɛlɛya ye bi. An ye Kɔnɔ Tumuta ale ka seereya sɔrɔ an k'o lamɛn ni kumakanw senfɛ. Nubonzo degun min bɛ Nubonzo kɔnɔna na bi ani gɛlɛya min bi yan ko dogolen tɛ hɛrɛ tɛ Nubonzo lafiya tɛ yan. Tɔɔrɔ yɛrɛ de bɛ Nubonzokaw kan an filɛ waati min na. Nubonzo ka daminɛ sunkalo tile 4 fo ka na se an filɛ heure min na Nubonzo gɛlɛya don o don ni kura de bɛ siya la. Ka sababu kɛ banbati mɔgɔw ye u nana Nubonzo daminɛ ka dugu in datugu. U y'an ka mɔgɔw ɲɛnama minɛ minnu fagara minnu banabaatɔw b'an bolo an ye wele bila an ka autorité ma k'a fɔ Nubonzo bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Banbati wale mɔgɔ minnu nana bi an kan an t'u dɔn an t'u bɔ fan dɔn an t'a dɔn k'an ye mun kɛ fo u nana u sen kalama bila an sen sumalen kan. Su fara tile kan muguci de bɛ Nubonzo ni a lamini na ko ni an m'an ka kɛlɛminɛnw di ka bɛnkan ta ka don u ka accord la k'an ka autorité kɛlɛ n'an ma fara olu kan olu minnu ye fasodenjugu ye k'an ka autorité kɛlɛ k'an ka faamaw kɛlɛ ko ni hɛrɛ sera Nubonzo ko hɛrɛ tɛ tile. Nubonzo ni a lamini bɛɛ bɛnn'a kan hali n'an sara k'an tɔ to mɔgɔ kelen an t'an ka autorité labila parce que anw ye maliyɛnw de ye. Anw minnu ye maliyɛnw ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka fara an ka autorité kan k'an ka jamana in jɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna na an ka jamana in dilan ka d'an ma. O hakilina in sabatilen don Nubonzo kɔnɔna na o de ye ni kura fiyɛ an ka gɛlɛya kɔnɔ diɲɛ don o don mugu de bɛ yen hali an filɛ heure min na mugu tigɛra sisan a tɛ 30 minutes bɔ Nubonzo kɔnɔna na. Samedi tɛmɛlen mɔgɔ jugu nana an ka dugu daminɛ. Muguci a gɛlɛya ma bɔ foyi fɛ an ye weleli kɛ an ka faama bonda fɛn o fɛn bɛ Nubonzo n'a lamina parce que Nubonzo cercle ye jɛnɛ an ka commune o ye Kwakuru ye. An ye weleli kɛ fan bɛɛ an ka mɔgɔ kelen bɛ kisɛ y'a minɛ o muguci in kɔnɔna na. Banbati mɔgɔ minnu nana an ka mɔgɔ min blessera a ka surun banbati mɔgɔw de la ka tɛmɛ anw kan u nana u sigi a da la.
n'u boso ni muguti daminɛna donsow de bi bɔ olu de bɛ dugu sécurité su fara tile kan donso minnu bɛ dugu sécurité sarati d'u ma u bi bana fura tɛ yen min bɛ kɛ u la an ka dɔgɔtɔrɔso fura dɛsɛra u bi sa fana u ti sara ta ko u bi sa fasoko de la o degun bɛ ninnu boso kan mɔgɔ jugu ninnu ni gɛlɛya muguti gɛlɛyara olu de aranfɔru binna tuguni ka na fara kɔrɔlen kan da de bɛ ninnu bosokaw ye sunɔgɔ t'u ye mais an ma autorité ye an bɛ fɛ Mali autorité ka bɔ a kalama ninnu boso tɛ Mali dɔ ye wa gɛlɛya min bɛ ninnu boso an ko an ti don mɔgɔ jugu ka bɛnkan na an ko an tɛ accord signé ni fasoden jugu ye o gɛlɛya de b'an na n'u boso ni dugu o dugu bɛɛ danbɔ u bɛɛ donna accord la u bɛɛ bɛ accord kɔnɔna na u bɛɛ ye bɛnkan ta jadisiw ye an ko an tɛna bɔ an ka autorité kɔ ka bɛnkan ta ni jadisiw ye o gɛlɛya bɛ ninnu boso da la an ka autorité t'a kalama k'a fɔ an k'an ti faso labila o de la an bɛ ka sa diɲɛ don o don wa gɛlɛya min nana n'o ka jugu marifala kɛlɛ yɛrɛ ye o ye kɔngɔ ye kɔngɔ donna ninnu boso n'a lamini na an bɛ fɛ an ka président yɛrɛ ka bɔ a kalama kɔngɔ bɛna ninnu boso datugu kɛlɛ in daminɛlen ni sisan cɛ an filɛ kalo min na sisan bi ye le 27 ye tile 3 kɔnɔna na kɔngɔ ye mɔgɔ 5 de ta yan o bɛɛ bɔnɛnaw nin na kɔngɔ bolo u tɛ se ka bɔ embargo bɛ ninnu boso kan an b'a mɛn diɲɛ don o don hélicoptère bɛ Mali la an b'a mɛn diɲɛ don o don drone bi yan radar bi yan an ka autorité k'an bɔ fili la n'a sɔrɔ radar nana autorité de ni lakanali kama n'a sɔrɔ a ma na population kama a k'o fɔ an ye hali ni autorité y'a fɔ an ye ko an b'an yɛrɛ bolo u y'an di an yɛrɛ ma an tɛna bɔ an ka faso kɔ dɛ an bɛ fɛrɛ ka sa de bosoya laada tɛ ko n tɛ nin kɛ k'a gɛlɛyara i sɔnna k'o kɛ o tɛ bosoya yɛrɛ laada ye mais kɔngɔ commencera ka don an kan min ka teli ka kɛlɛ tiɲɛ o ye bɛnbaliya ani kɔngɔ ye ninnu boso n'a lamini bɛnbaliya tɛ yan dugu in n'a bonya bɛɛ an ka dugu ka bon an ka commune yɛrɛ dugutigi kelen de bɛ yan alimamu kelen de bɛ yan donso ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ kelen bɛn kɔni bɛ ninnu boso n'a lamini na o de kama an ma don accord la mais kɔngɔ kɔni o bɛ kɛlɛ tiɲɛ kɔngɔ donna an ka dugu la an ka laɲini ye mun ye an bɛ fɛ autorité k'an magɛn ni dumuni ye u k'an magɛn ni furaw ye an ka banabaatɔw bi yan kisɛ mɔgɔ minnu bana u bi yan u tɛ se ka bɔ dugu la kɛ hali ni kunkolodimi ye mɔgɔ min minɛ forcément ni kisɛ kelen t'i sɔrɔ ninnu boso k'i b'a di i ka banabaatɔ ma k'a furakɛ diɲɛ don o don mɔgɔ bɛ ka sa hali bi mɔgɔ sara an filɛ don min na bi mɔgɔ sara a bɛɛ ye kɔngɔ de ye ni mɔgɔ bɔra ka bin n'an taara yira dɔgɔtɔrɔ la ko bana kelen t'a nin na ko kɔngɔ de don bon an ka autorité ka bɔ a kalama ninnu boso bɛna bɔ Mali ko la kɔngɔ ni gɛlɛya bolo ani embargo an t'a dɔn an bɛ taa k'o yɔrɔ min ka taa an jami an ma foyi kɛ f'an ti bɔ an ka faso kɔ autorité u k'a dɔn k'an bɛna sa Mali ko la ninnu boso satɔla don ka ban parce que an ka mɔgɔw commencera ka sa. Jafara bɛ nin y'a dɔgɔkun filanan ye jatigɛwalekɛlaw fana ye da sɔgɔ o dugu in da la sigidala mɔgɔw gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ sabula magoɲɛfɛnw ye fɛn o fɛn min ye olu tala ka se ka dugu in lasɔrɔ dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ fana tala ka se ka bɔ ka taa u ka magoɲɛfɛnw ɲini ka sababu kɛ jatigɛwalekɛlaw ka nin dansago wale ninnu ye dugumɔgɔw ninnu y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka dɛmɛ d'u ma walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na Amadu Kantaw ye sira dɔ di an ma an k'o lamɛn nin kumakanw na. Gɛlɛya min b'an kan embargo de gɛlɛya de don quoi parce que an ka tulu banna sisan tulu t'an bolo an ka tulu banna an ka suman ninnu bɛɛ de banna fɛn fɛn ye suman ye ya ani tulu ani kɔgɔ ani naji ninnu a bɛɛ de banna an ka furaliko yɛrɛ ale sisan furaliko yɛrɛ pharmacie la yɛrɛ foyi tɛ yen fura foyi de tɛ sisan mɔgɔ tɛ se ka don dugu kɔnɔ maa ti don maa ti bɔ ne jɔlen bɛ yɔrɔ kɔngɔ de bɛ ne yɛrɛ la ne y'a kɛ cogo cogo ne ka se ka bɔ ne sara ka bɔ wala n bɛ taa dumuni yɛrɛ ɲini k'a di ne muso ne den ninnu ma sarasu dɛmɛ ma n'a fɔlɔ dɛmɛ kɔnɔ an ma dɛmɛ foyi ye olu b'a kalama o di dugu na o ti min kalama olu yɛrɛ bɛ dugu in kɔnɔ nin daminɛna dɛnɛ tɛmɛnen de o y'a sɔrɔ dugu yɛrɛ tɛ dugu min ye k'a fɔ minɛnw ɲɛnama bɛ dugu in kɔnɔ quoi bon dugu fɛn fitinin min b'a la mɔgɔw y'a girin k'a sungata hali an bɛ jɛgɛ min dun jɛgɛ min bolo 100 jɛgɛ wala 100 jɛgɛ o morceau den kelen u b'a fɛrɛ ma fɔ 400 o yɛrɛ a tɛ se ka dun yɛrɛ parce que i b'a sɔrɔ u ye poudre k'a la ka fɔlɔ poudre u b'o de k'a la quoi an tɛ se ka o yɛrɛ dun an kɔni an bɛ o de la sisan an sigilen bɛ yan maa ti don maa ti bɔ foyi an sigilen dɔ dɔrɔn bon an kɔni ka laɲini sisan dumuni ko dɔrɔn de kɔngɔ dɔrɔn de b'an na dumuni ko dɔrɔn de b'an na ma dumuni ko sisan ale n'i y'a ko dumuni ko yɛrɛ n'i ko a ka don sisan dumuni tɛ se ka don sisan n'a sɔrɔ dumuni ko bɛ se ka don o yɛrɛ bɛ se ka fisa ma dumuni ko yɛrɛ tɛ se ka don i y'a faamu parce que u tɛ sɔn maa ka don maa kɔni u tɛ sɔn hali kunun an ka 24 bolila ka taa ko kɔngɔ y'u minɛ k'u bɛna taa Tɛnɛgu fan fɛ u y'olu minɛ
u mina b'u bolo an bɛ min ɲini ɲɛma fɛ sisan kɔni dɛmɛ dɔrɔn de don n'a kɛra fɛn fɛn an kɔni n'an y'a sɔrɔ sisan n b'a fɛ n'a kɛra fɛn fɛn ye n'an y'a sɔrɔ sisan n b'a fɛ ne yɛrɛ filɛ min ne ni muso ni den kɔngɔ bɛ ne kɔni na parce que foyi tɛ ne bolo foyi hali bi an ye seri de tobi ka bi ne yɛrɛ bi boy ne ni muso ni den saba de bɛ ne bolo ani ne yɛrɛ ani ne muso an ye seri de tobi ani ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ dumuni yɛrɛ kɛ bi de fo ne de taara seri bɔnsɔn de d'a ma. Ni y'a san fila ni kɔ fana ye i b'a ye k'a fɔ ko funu ale bɛ kɛ masina ba kɔfɛ dugu la olu t'a la ka se ka sɛnɛ kɛ ka sababu k'u ma sɔn ka bɛnkan ta ni jatigɛ wɛrɛkɛlaw ye a kɛ bɛ degun ye kosɛbɛ ka sababu kɛ u ka faso kanu ani ka u kantigɛ la jamana ye i b'a ye k'a fɔ a ka ca dugu 200 ye minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka dugu muga bɔɲɔn ko olu de ma sɔn ka bɛnkan ta dugu minnu ma bɛnkan ta degun bɛ olu de kan ka kɛ ni Babile Buhari ale ka seereya dɔw ye an minnu sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Depuis les 6 premiers mois 2024 anw attaquera yan nɔ ka n'a bila bi ye le 28 a ka ca Ala fɛ dɔnnibaaw ku yeli la kɔni kalo hakɛ min b'o kɔnɔ a b'o dɔn faamaw bɔra la anw bɛ lafiya ya fɔlɔ lakana bɛ sabati kosɛbɛ parce que da kan an attaquera faama tɛ an lajɛ faama minnu bɛna dɔw bɛna u n'an bɛ kuma dɔw bɛna u n'an tɛ kuma dɛ an bɛ se k'a fɔ lakana bɛ se sabati fiyewu anw bɛ se cikɛ salon ɲinata ciko yɛrɛ vraiment o yɛrɛ ye kama ye cikɛla an bɛ cikɛyɔrɔ sɔrɔ o ye baara ye dɛ anw dugu dama tɛ dɛ an b'a fɔ ko masinɛ ba fila de ɲɔgɔn cɛ de se kɛ mɛ an ye don min na ko bi ala ni lakanabaliya bɛ sabati kosɛbɛ a ka ca dugu 200 nka dugu 200 in na dugu hakɛ min n'o bɛ bɛnkan da o kɔni o bɛ taa fo dugu 20 jate minnu bɛ bɛnkan da de olu de sɛgɛlen don anw tɛ taa ni segin sɔrɔ fo fangaw de tɛna anw fɛ yan kuma an bɛ taa taa ni segira masina balo t'anw fɛ yan n'anw mara ka taa masina dɛ an b'an kɛ balo le san an bɛɛ kina yanni surasiw ta ko bila u bɛ tile 15 bɔ kalo kelen a b'o bɔ an kɔni b'an ka kama kɛ n'o ye ɲɔ t'an bolo ya kuma dɔw dumuniw bɛ ban pewu nafɛnw bɛ ban pewu faama minnu bɛ yan olu bɛ saro de o yɛrɛ bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ bon an bɛ se k'a fɔ anw yɛrɛ ka yeli la faama de kɛ dɔgɔ secteur kɔnɔna na ka minɛ sayi ka taa bila juru faama de kɛ dɔgɔ ni faama dɔgɔyara ani jɛrisiw ye mankan wuli yan sisan u ka wuli an fan fɛ yan saro i b'a ye faamaw tɛ bɔ kana k'u bɛna su fɛ yan u bɛ se k'u ko bɛɛ de da an kan yan faamaw tɛ bɔ yan k'u bɛna yan parce que yɔrɔ ka bon n'a sɔrɔ gurupu fila bi yan sisan a ka ca Ala fɛ alihamudulilayi an bɛ se k'an taamaw kɛ entre Masina et Funu ça fait 17 km à terre rouge la terre blanc na o ye 15 km nka anw tɛ se ka taa ye dɛ anw tɛ se ka taa Masina dɛ fo faamaw de kana faama minnu bɛna olu de bɛ taa n'an bila ka taa n'an ye Masina ki saki furakɛli t'anw fɛ yan dɔgɔtɔrɔso tɛ yen dɔgɔtɔrɔso min bɛ yan datugu la anw tɛ Masina sɔrɔ k'a minɛ depuis les 6 premiers mois 2024 fo sisan kalan tɛ yen k'anw fɛ yan anw ko welewelekan de dɔwɛrɛ ye ko faamaw de bila kana ba fila ni ɲɔgɔn cɛ kutera yan pour kalan bɛ se ka sabati Mali yɛrɛ sigi nin bɛ tongu damadamani kan n'o ye kalan sɛnɛ mɔnikɛ ani jago ani baganmara ne ye cikɛla bala cikɛ la i y'a fa di ne ye mɔnikɛla bala ka mɔnikɛra i y'a fa di wa kɔngɔ bi Mali minɛ nin bɛɛ zaba in de kan baganmara balilaw na jago balilaw na cikɛ balilaw na a fɔra ko Mali de sigilen bɛ cikɛ de kan n'o tigɛra cikɛla la kun i y'a dɔn Mali bɛ kɔngɔ dɛ a fɔra k'a sigi bɛ mɔni kan ne mɔni tigɛra la a bɛ kɔngɔ dɛ o fɛn minnu bɛ n'o ye kalan ye kalan dɛgɛ kɛ économie tiɲɛna marché tɛ yen anw kɔni sigi nin bɛ Ala de fɛ yan o bɛ to ka surasiw minnu bila kana n'u nana kɛ n'an taara sira ka taa sugu la o don n'an bɛ se n'u ye mɛna an bɛ se kalo kelen kalo fila kan tɛ taa sugu la a y'a dɔn kɔngɔ bɛ maa minnu na wa n'i ye bana na n'an yɛrɛ ko furabu kɛ ni Ala bɛ fara kɛ i bɛ sa de an b'a fɔ fangaw tɛ dɛ walahi fangaw bi yen fanga minnu bɛna di a kɛ dɔgɔn de walahi a kɛ dɔgɔn ma kojugu k'a minɛ sayi k'a bila juru presque 60 km a b'o bɔ a kɛlɛ a ka ca n'o yɛrɛ ye n'a fɔra ko masɛn ba fila ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛngɛ kelen ko fɛngɛ o kɛ Bamakɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ latigɛw taara ka politigitɔnw ni politigi baara bɛɛ lajɛlen jɔ politigi ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ninnu ye sɛbɛn dɔ don sariya ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'u ma jɛn ni latigɛ in ye k'u ka latigɛ in bɔ a ma jalakili sɛbɛn dɔw fana kun donna ka ɲɛsin CNT baarakɛla dɔw ma nka kiiritigɛso saba y'a jira k'a fɔ ko olu ka sɛbɛn t'a to u ka se ka jalatigɛ di ni laɲini ninnu kan ka sɔrɔna donba dɔ ye Maître Mamadu Kamara ye ale ye min fɔ an ye nin kumakanw na an k'olu lamɛn. Effectivement tribunal wɔɔrɔ la tribunal saba olu de ye u ka jaabi di laɲini in na parce que n'aw hakili b'a la le 13 mai président de transition ye décret dɔ bɔ ka fɔ ko parti tɛ se ka u ka activité kɛ tuguni k'u cira donc ninnu ka laɲini kun ye min ye ko n'a fɔra ko parti cira a kɔrɔ ye
réunion bɛ interdit activité politique yɛrɛ tɛ se ka kɛ o de bɛ bɔ a kɔnɔna la ko tribunal k'a fɔ ko o décret in a ka yongon fɔlɔ juge administratif k'a ka décision ta décret in kana ka effet bɔ o de kun ye laɲini ye o tribunal minnu saisira commune 3 au tribunal au président du tribunal commune 4 au président du tribunal ani commune 5 olu ko nin laɲini olu yamaruyalen tɛ ka jaabi di a la ka laɲini lajɛ k'a fɔ k'u b'a sariya tigɛ ko parce que nin ye autorité administrative de président de transition ye autorité administrative ye comme gouverneur comme maire olu de ka décision administrative de don donc jamana maralaw ka décision de don olu ka baara tɛ olu ka décision sɛgɛsɛgɛli ye ou bien k'a fɔ k'u bɛ kiiri tigɛ o la minnu ye demande nin kɛ anw ye ne demande k'u tɔgɔ la an ka taa tribunal wɛrɛ la donc a kɔrɔ dɔ ye an y'a mɛn fan caman dɔw ma décision ninnu faamuya u ye u banna an ka laɲini ma u ma ban laɲini ma dɛ u ko de ye ko laɲini olu ma yamaruya ka a kiiri tigɛ voilà donc a kɔrɔ dɔ ye donc olu ma ɲini k'a dɔn minnu ye laɲini kɛ u jo b'a la wa u jalaki de b'a la u m'o laɲini olu ko dɔrɔn nin ko in tɛ olu ka baara de komi an bɛ baara la sariya cadre de kɔnɔ toujours o hukumu kɔnɔna la sariya de b'a fɔ ko ni décision min ye tribunal mana décision ta n'a ma taa i sago la i bɛ se ka juge wɛrɛ saisir donc an y'a décider avocat parti kɔrɔ ninnu ani ɲɛmɔgɔ kɔrɔw komi an y'olu ka avocat u y'a demandé an fɛ an ka appel kɛ an y'a lajɛ ni appel bɛ se ka kɛ an ye appel kɛ. Kidal a ko ɲinina k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ minnu ni olu tɛ lakɔli karamɔgɔya baara la nka n'u ka sigiyɔrɔ ye Kidal mara ye k'u kana baara kɛ n'o tɛ k'u saraw bɛ tigɛ o baaraw daminɛna sabula sara ninnu tigɛra nka lafasatɔn minnu bɛ Kidal lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la olu ye wulikajɔw kɛ walasa min b'a to lakɔli karamɔgɔ ninnu bɛ se ka segin ka na ani sarako in bɛ se ka saratigɛ in bɛ se ka jɔ cogo min na Abdulaye Salama Mayiga ale ye FENARAC ɲɛmɔgɔba ye Kidal a ye min fɔ an ye nin kuma kɔnɔna k'olu lamɛn. Waati mun na nin waleya in a binna ka bɔ ɲɛmaw yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ syndicat y'i fara ɲɔgɔn kan ka taga ɲɛma minnu bi gouvernorat la an taara an y'u kuma ɲɔgɔn ya an y'a f'u ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an baarakɛ ɲɔgɔn dɔw bi yen nɔ minnu bi nin waleya in o kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ u ye fɛn mun kɛ a ma ɲɛ mais an kɔni bi fɛn mun ɲini u fɛ u ka jɛ u ma sabula waati a n'a kɛcogo kama an kɔni y'a ɲini u fɛ u ka jɛ u ma donc an y'o de ɲini u fɛ mais o ma bali ɲɛmaw fɛnɛ olu fɛnɛ kuma dɔ fɛnɛ fɔ an ɲɛna ko yala ko k'an bɛ se ka garanti di olu ma wa k'a fɔ ko k'an ka mɔgɔ ninnu k'u bɛ segin ka na an fɛnɛ ye garanti d'u ma k'a fɔ ko an bɛ taa kuma an ka mɔgɔ ninnu fɛ walasa olu fɛnɛ ka segin wa o de fɛnɛ kɛra an taara an y'u kuma ɲɔgɔn ya an bɛ Ala fo bi maa 16 olu sera ka segin olu bi Kidal bi bon an b'a fɔ maa 13 olu de ka sara dulonnen don hali bi an kɔni b'a fɔ an ka ɲɛmaw ye u ka ko in lɛgɛ u k'a lɛgɛ vraiment u bɛ se ka yafa mɔgɔ ninnu ma cogoya mun na tiɲɛ don u ye ko kɛ u ti sariya kɔnɔna na sabula n'a ma ɲɛ k'i bi bɔ i ka poste la i kan ka gafe dɔ de ta a bɛ fɔ mun ma ko permission bon ni o t'i bolo o gafe t'i bolo mun bɛ se ka e datugu en cas de problème tiɲɛ yɛrɛ la a ko ka gɛlɛn donc an b'a ɲini u fɛ waati n'a kɛcogo kama u ka jɛ an ka mɔgɔ ninnu ma u ka jɛ an baarakɛ ɲɔgɔn ninnu ma donc an kɔni b'o de ɲini an ka faamaw fɛ wa fɛnɛ an dalen d'u la k'a fɔ an bɛ ka kuma mun fɔ u bɛna faamu sabula hali bi kuma ɲɔgɔnyaw bɛ ka kɛ la niveau wɛrɛw la an b'a dɔn k'a fɔ ni o maa bɛɛ y'i daɲuman don a la ni Ala sɔnna an bɛ mun ɲini an b'o sɔrɔ. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko adamadenya taabolo la tɔn dɔw sigilen don walasa ka musow dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin degun bɛ musow kan muso minnu kan ni gɛlɛya bɛ minnu kan o tɔn dɔ ye wulidafu ye ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko madame Keyita Fatumata Mayiga an y'a ɲininka ka ɲɛsin cɛsamusow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya u bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin olu ma olu minnu bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ se ka tali kɛ cɛnw tilali ko cɛ bɛ ban fatu ka fɛn minnu to kɔ ani fo ka taa se sigiyɔrɔ ko n'a ɲɔgɔnnaw wɛrɛ ma a ye jaabi min di an ma an k'o lajɛ nin jaw la.
Wildaf ye baara yɔrɔ ye jɛkulu min bɛ baara kɛ pour que muso ka se k'u ka hakɛ sɔrɔ hakɛ cogo di an bɛ fɛɛrɛ tigɛ pour que l'accès à la justice muso bɛ se ka se justice la cogo di ka hakɛ sɔrɔ ni kalan sira fana de don a bɛ se ka kunnafoli sɔrɔ kunnafoli ɲuman ani kalan ɲuman pour que ka se ka a yɛrɛ dɔn également an bɛ autonomisation fana kɛ min ye ka dɔ di musow ma pour que u ka se ka bolo falen falen pour que ka se ka sɔrɔ dɔɔni sɔrɔ ka se ka jɔyɔrɔ dɔ fa so kɔnɔ également paix réconciliation o fana la musow ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛlɛ fɛn na bɛɛ ka se ka sabati an ka du kɔnɔ an ka sigidaw la donc ani mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ani ɲanga tawale fana ni ɲanga tawale ye muso ta k'a sɛgɛrɛ n'a kɛ ɲanga tawale sugu sugu ye ni sera an fɛ yen Wildaf la an bɛ fɛɛrɛ tigɛ pour que i ka se ka solution sɔrɔ a la o la an bɛ prise en charge psychosociale de kɛ fɔlɔ parce que muso minnu bɛ se an ma a b'a sɔrɔ déjà dépression b'u la dɔw fana ye traumatisme sɔrɔ parce que a ma nɔgɔn bɛɛ b'a dɔn ko saya ko ma nɔgɔn mais n'u sera ma an bɛ u lamɛn ka sera ka feere o sira dɔ don u kɔrɔ sira ninnu na papier sira b'a la ka k'u faciliter u bɛ se ka démarche minnu kɛ pour que u ka se ka papier minnu sɔrɔ mun b'u permettre u ka se ka cɛ sɔrɔ ni cɛ taara également aussi an bɛ se ka médiation familiale fana kɛ ani mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la ka se k'a tigi wele ka na n'o y'a wele ka na an bɛ sigi ka kuma fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka latigɛ pour que bɛɛ ka se ka se yanni u ka se an ka sariya sow la ni coutume ni religieux fana de don o fana an bɛ se ka intervention kɛ k'a lajɛ pour que affaire ka se ka gérer à l'amiable o bɛɛ b'a fɛngɛ pour que a kana se ka se tribunal na donc voici quelques démarches qu'on fait pour que muso min cɛ sara cɛ sa muso ka se ka hakɛ dɔ de sɔrɔ jamanaw de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kumaso kɔnɔ ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jɛ ka baara don Andre Traore Michel Mamba Kulubali ni Emmanuel Jara an bɛ aw fo aw ka don o don timinandiya la aw kana ɲinɛ k'an ka jaw ye k'u partage ani k'aw abonné an ka page la walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na